Kana maa si gɛnfɛn kun i la. Walahi, Ala kana maa si gɛnfɛn fana bolo. Ah bon, d'accord, i la ko bɛna to hasidiya fana ma sisan, ɲɛngoya, et puis i la juru in na fana, et puis o y'a bali la ko n tɛna mobili fana san. I ɲɛ b'a la, muso tɛ n bolo. Ah non, muso t'i bolo. Bon, ni yɛrɛ de ni tɔɔrɔla muso ko fana ma ɲɛ fana ma. Muso ko janfa bonyana kojugu. Non. Ka don mɔgɔ i n'a fɔ bagan cogo di? Ni tɛ ɲini kana da in ta tigɛ ka bɔ yen k'a ɲin kunna ka na n'a ye, e bɛ fɛ ne ka kɛ cogo di? Ɔ, mais i b'a na, i kan k'i lɔ yan ka kuma mun fɛ pour que i yɛrɛ jɔ fo da la. Tiɲɛ yɛrɛ la, o kɔni, o kɔni na kɔni. I tɛ n ka nasɔngɔ di yan, donc n bɛ 30 mille de d'i ma, i bɛ n ka nasɔngɔ nati. Ni nasɔngɔ ma di, n bɛ taa ɲɔ folobali k'o tobi ka n'o cɔngɔ i da la yen. E kiribiti, kiribiti, n y'a to Ala ma tuguni koyi. E kiribiti, ah, n buramuso, e n buramuso. Naamu, burankɛ. Hakɛ to dɛ. Ah. Naamu, burankɛ. N buramuso, kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Nba. Se. Kiribiti dun? Ah, kiribiti kun bi yan nɔ dɛ, mais n kɔni m'a dɔn a taara yɔrɔ kelen min. Kiribiti ko ye ne kamana gan dɛ. Sigilan ta k'i sigi, n mago b'i la. Ni kun sera ka kiribiti fana ye de sa, o de tun bɛ n dɛmɛ kosɛbɛ. I b'a dɔn ale mɔgɔ min, a sen tɛ jɔ, a sen tɛ Kiribiti ja o. kɔni, a bɛ yaala de ko burumɔbili, i b'a fɔ ko mɔgɔ min sarakalen don a sen yan fan fɛ. Ah, n kɔrɔ, n ko kɔɲɔ mun kɛ? Kiribiti. Ah, jafa quoi. E ni Ala cɛ, ne bɛ ka nin weleliba in bɛɛ da e kan, e bɛ ne tɔngɔ fɛ, i tɛ se ka ne laminɛ. E kiribiti. Ah, n kɔrɔ, fan tɛ kabako ye han. Ɔ. Ɛ, mɔgɔ min ye kabinɛ na, o lamɛn ɲɛ jumɛn kan? Aa, tiɲɛ na. Han, ou i y'a fɛ n ka, et puis na dalu ye cɛ n bolo de. Ee, malankola kan fɔ dabila, i bɛ ɲɛgɛn na, n tulo b'o la. Mais ala dalilu ko min filala nin ye, o ye ko wɛrɛ ye. Ɛ, sigilan ta ka di sigi, mago b'i fɛnɛ la. E jɔ, ɛ, jɔ de ka sɛsi nin bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ han? Sɛsi bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ cogo di? Sɛsi location, jɔn de ka bɔ, jɔn de ka bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ? Ɛ, mɔgɔw t'u ta k'u sigi u kan, kiribiti. Ma, et puis ne m'a fɔ n ko mɔgɔ si kana na sɛsi ta ka kɛ sigi a kan. Du kɔnɔ, o tɛ se ka ɲɛ sa. E ka n'i sigi sa, sɛsi ko nin to yen. E, du kɔnɔ, o tɛ ɲɛ o. Ni sigilan dɛsɛra adamadenw kɔnɔ na, an bɛ sɛsi ta k'an sigi. Ɔ, ni mɔgɔ min y'a sigi a kan, o y'a wari sara. Ahɔn, an y'a mɛn. Ɛ, mɛn. A mɛnna. Tan tan de. Ee, i bɛ se k'i bɔ tɔgɔ, i ka manamanakan fɔ fanga bɛ ɲini ka bonya ma dɛ. Mun kɛlen han? I ye filɛ la mun de la? I y'a fɛ ka ne nɔ minɛ de han? Kiribiti. I ɲɛ bɔn na. Kiribiti, sigi sa, n ko b'aw la. Ɛ, muso ye kan filɛ, i b'a fɔ ko ɛ ɛ han. Ɛ, n buramuso. Naamu. Ala k'an bɛn kelen ma. Amina. Kiribiti, kiribiti. Ɛɛ, i bonya bɛ kuma la, kɛrɛnkɛrɛnnenya ma, n buramuso. I ye Jelika kɔni ka kɛwale depuis Ala den sɔgɔma ni Jelika bɔra fo an filɛ yɔrɔ min na, ne ma Jelika kibaru dɔn. Nka ni n ko n bɛna kuma sisan, e bɛna fɔ ko n ka sabali, n ka sabali. Aa, n buramuso, n degunnen don dɛ. Nka n kɔni bɛ min f'i ye, ni Jelika m'i kɔlɔsi, ne bɛ Jelika furu sa muso wɛrɛ ma. Walahi, ni Jelika m'i kɔlɔsi, ne b'a furu sa ka muso wɛrɛ ta. N burankɛ, a fa sitafurula, furusa tɛ hɛrɛ ye yɛrɛ. Kuma tɛ k'a fɔ k'i b'a bɔ i da kɔnɔ. N b'i deli o la, n'o miiriya de b'i kunkolo la, a kɛ Ala kama, i k'o b'i kɔnɔ. O tɛ baasi ye, nka ni aw b'aw tintin ne ka waati bɛɛ, nka n kɔni ka muso filanan ta, cɛ kɔni duralen don ni muso filanan tali ye dɛ. O ye tiɲɛ ye, cɛ duralen don i ka muso fila furu, diyagoya ye. Nka n fana bɛ fɛn kelen kɔni f'i ɲɛna. N'i ma ɲɛ i b'i muso fila furu, i k'o kɛ. Bon, n'i y'o fana kɛ, ni Jelika n'a yɛrɛ b'a dɔn k'a hakilina bɛna bila bolo min kan, a yɛrɛ bɛna na o ɲɛɲini a yɛrɛ ye. O ka fisa e k'a fɔ k'e bɛ Jelika furu sa bi, i k'i ka muso filanan furu, n'o tɔɔrɔ ma ku Jelika fɛ, a bɛ taa n'a yɛrɛ ye. O ka fisa a ka fɔ ko e y'a furu sa, a taara a ka sira fɛ. Kana n'o miiriya t'i kunkolo la dɛ. Kiribiti, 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 e kiribiti, f'i k'a dɔn k'i kɔrɔ de ye ne ye. Ɔ, ne ye mun kɛ? N bɛ ka kuma i fɛ, i tɛ se ka kuma n fɛ. An ne ka mun de kɛ n kɔrɔ? E ye kuma de la, e ye e ka compétition de ka ni ɲɔgɔn cɛ. Ah. Kiribiti. I ye min yɛrɛ fɔ ne ma mɛn yɛrɛ fiyewu. Ala sago i sago. N ko n bɛ fɛ ka muso filanan ta ka fara Jelika kan. N'a y'o kuma caya, n b'a furu sa. I y'a faamuya wa? Kiribiti. I y'a faamu sisan? Ah, e y'a fɛ ne, i y'a fɛ ne ye mun de kɛ? Ayi, kuma de don k'a sara i la. Ah, n kɔrɔ, bi m'a f'i ye, ne bɛna f'i ye k'a fɔ n sigi Jelika ko n da t'a la bi, n bi t'a la, n sini t'a la. Ah, n m'a f'i ye, n bi t'a la, n sini t'a la fiyewu. E mun fɛ? Ah, n kɔrɔ, n tɛna sigi ka kuma na k'o f'i ye han fana. Ne ka mun de f'i ye Jelika ko la yan? Han, ne b'a kuma Jelika ko la, ne ka mun de f'i ye? Et puis encore, i ye ka muso filanan ko min fɔ, ah, ne de m'a f'i ye an sigiyɔrɔ la yan k'a fɔ n ko a tɔgɔ ye di, n ko Fuseni Hayidara denmuso ye Bintu, n ko n ye Bintu ɲini k'a d'i ma, n ko denmuso min ye ten, et puis n ko éducation y'a la, et puis n k'a maralen fiyewu, n ko sirifiden de fiyewu, n ko sirifi tɛ mɔgɔ to yan na fiyewu, n m'o de f'i ye, n k'ale tɛ wari bɔ la fiyewu, n k'a fa y'a d'i ma fi sabililayi. Ne k'o kuma fɔ i kɔrɔ ye, i yɛrɛ ka mun de fɔ yan don? Han, i m'a fɔ ko ne yɛrɛ k'o ta fiyewu. Ɔ, bi ni jɔ ko filanan ko, filanan ko, filanan ko, o mɔ ne yɛrɛ ko santi yɛrɛ, ne la ko t'a la fiyewu, ne la foyi t'a la. N t'a fɛ mɔgɔ si n dabila la kuma na so nin kɔnɔ yan fiyewu. N tɛ mun ye sira kan, et puis mɔgɔ si kana bila na sira kan. Cɛ fara muso kan, i b'a bila, i b'i bila ne la simɛ kan lulu, a ma ɲi i ma fiyewu. N k'o fɔ bi ye yan, e b'a mɛn ka. N ye hakilina dɔn. Voilà, ne la ko t'a la. Awɔ, n ye hakilina dɔn. Voilà. N buramuso, kuma de kɔni ye nin ye. N'Ala ma baasi foyi kɛ, nin tile fila in na bɛɛ n yɛrɛ komi n tɛ yeli kɛ, mais n bɛ n jɛɲɔgɔnw, n bɛ olu dɔ ɲini k'olu bila musoko in na. Non, muso dɔ ɲini ka di yan. Non, i ye yeli kɛ la. Kɛra ɲuman ye sa o, a kɛra koloma ye sa o, o bɛ kɛ ne garisigɛ ye, nka ne bɛ se ka bɔ Jelika ka dusukasi la cogo min. N burankɛ, n fana n'i sɔnna ka ne lamɛn, a bɛ diya ne ye kosɛbɛ, sabu Jelika mana kɛ cogo cogo, Jelika ye ne baden dɔgɔnin de ye, ba kelen fa kelen. A mana kɛ cogo cogo, n bɛ se k'o fana fɔ. Ni ni mɔgɔ mɔgɔ n'aw ye fa kelen kɔni ye, i bɛ se k'a fɔ k'aw ye ba kelen fa kelen ye, tiɲɛ wa nkalon? Ayiwa, ni e nana Jelika furu sa bi, aa, ne yɛrɛ kɔni, tiɲɛ na, o tɛ ne fɛla ye dɛ. N kɔni b'i deli yɛrɛ de, i k'a kɛ Ala ni kira kama. Ne t'i bali i ka muso filanan furu ma dɛ. I ka muso filanan a furu, a furu yɛrɛ de, n'a ka di ye, i k'a la na du kɔnɔ. A bon, peut-être n'i ye muso filanan furu ka na, Jelika yɛrɛ bɛ waleya min na nin, a bɛ se ka ko bi kɛ sababu ye, a bɛ dɔ bɔ a la. Nka i yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na sisan, ka décision min ta, mɔgɔ dusu bɔ wagati, o t'i ka décision ta wagati ye. A n'i ye décision ta k'i dusu bɔra wagati min na, kojugu wɛrɛ bɛ se ka k'o fana ko kɔrɔla la dɛ. I ka miiri dɔɔni fɔlɔ, ou bien an k'a ko kɛ ni hakilisigi ye fɔlɔ, an k'a ko ɲɛɲini. Ne yɛrɛ kɔni, n'i ye ne ɲininka, ne b'o de f'i ɲɛna, a ka taa o sira fana ma, o de ka di ne ye. Ah, Nabisatu, Hayidara denmuso Nabisatu, ah, Nabisatu. I jɔ. I jɔ fɔlɔ. E mɔgɔ tɛ kuma, muso tɛ kuma tara ne da fiyewu. N kɔrɔ, i ka ne de sigi la ka kuma fɔ n ye wa, ou bien i ka nantakulu de sigi la ka kuma fɔ a ye? Ne y'aw fila bɛɛ de sigi, n ye kuma sara aw fila bɛɛ. Han, bon, bon, fa, bon, ayi, non, ayi, Batara, ala kuma ya kɔrɔ. N'i ka fila de sigi la, ne da tɛ kuma na. A ye la kuma, a ye la kuma ta, ne da t'a la. Kiribiti. Voilà, n da foyi t'a la fiyewu. I bɛ se ka taa. Voilà. I da bɔ. Muso ta fɛ t'i k'o dabila, an na faamu ko kuma na. Walahi, i bɛ se ka taa. I da, e da yɛrɛ man ɲi a la yɛrɛ. E ko k'e da tɛ don Jelika ko finman n'a jɛman na. Ala ka sɛnɛ ye ɲuman ye, Kiribiti. Kiribiti dɛ, ni e yɛrɛ bɛ miiri yɛrɛ, e filɛ ka kuma min fɔ sisan, walahi, n e ka buramuso, b'i nɛn kɔnɔ. E k'a to tan sa. E miiribali. Kiribiti, e bɛ se ka taa. N'Ala walahi. cɛ. A bɔ i ye ka ne de gɛn. Awɔ, ne yɛrɛ de ko ten, n yafar'i ma walayi. E ma ye, a ye ka n gɛn minɛ. A sara kun de la a k'i gɛn o sa. He, i ɲɛ b'a la, kana n'a kala turu n tolilen na yan dɛ. Ɔ ayiwa. Ala an bɛɛ kelen. E nin ye hɛrɛ ye wa? E ni Ala cɛ, kiribiti bɛ du kɔnɔ, i b'a fɔ ko pɔsɔni. I tɛ se k'i da lamaga ka kuma. N'i kuma dɔrɔn, kiribiti b'a ɲin N kɔrɔ. k'i i b'a fɔ ko A ye ko ye, n da bɔ i la kuma na. A fɔ nantankolo ye, a kɛra manamana ka fɔ ye han. Ayi, non non non, ayi, ɛɛ n'a ka manamana ka fɔ, n b'i ɲɛ yɛlɛ sisan, bɛɛ ɲɛ na sisan. A jɔn jɔn ɲɛ ne? N b'i ɲɛ yɛlɛ, bɛɛ ɲɛ na sisan sisan. E e, n burankɛ ɲɛ. Voilà. A Ne ka ayiwa. Ala deli de y'o ye, ne mago bɛ ɲɛ N yɛlɛ. kɔni bɛ fɛn kelen kɔni f'i ɲɛna. Ne sera ka ne ɲɛ yɛlɛ, ne ka tiɲɛ ni N natɔ, nkalon n natɔ, n tɛ foyi fana ye. o ye de kungo ye. Nin ye malankolon de ye, walahi, malankolon ka fisa kiribiti ye. Mɔgɔ bɛ se ka ta i to i kɔ cogo di k'i b'i ka du kalifa nin na? Ɛ, n burankɛ, kiribiti filɛ nin ye, jogo min b'a la, e b'a kalama. Mɔgɔ ɲɛnama sen yɛrɛ kisɛ kelen a tɛ kiribiti bolo ka yaala wa. A tɛ ko sɔbɛlaman kɛ, a tɛ kuma sɔbɛlaman bɔ a da kɔnɔ. A filɛ nin ye ka kumakan minnu fɔ i ɲɛna yan nɔ, kana fɔ k'i bɛ tagama n'o sira ye dɛ, sabu mɔgɔ ko dilanna tɛ quoi, ko dilanna tɛ. Ne E y'a yɛrɛ fɔ. b'a bɛɛ lajɛlen kalama. N buramuso, min kɔni ye ne ka muso filanan ko ye, siga foyi t'a la, n b'a kɛ. Ayiwa. Sabu Jelika ye tɔɲɔ min da ne kan, Jelika ye degun min da ne kan, ne ninkun bɛ yɔrɔ min na, Ala de b'a dɔn. N buramuso, kuma bɛ kuma la, n buran de ye, n tɛ fɛ k'a f'i ye walahi, nka n b'a kun tigɛ. N buramuso, ne nalen n filɛ san kelen ani ɲari ɲari de la. O kɛra. Jelika ti gɛrɛ ne la, ne de bɛ kɛ ŋunuma na su fɛ minɛnkolonw cɛla Jelika nɔfɛ. Ee. Ee, n buramuso. N burankɛ, n b'i deli, kan'a tɔ. Ee, n buramuso, jɔn ka dɔɔnin fɔ sa. Ayi, e delila, kan'o tɔ fɔ. A to tan, a to tan. Jelika ko tɛ wa? An bɛna a ɲɛɲini sira wɛrɛ fɛ min tɛ nin bɛɛ lajɛlen ye. Ee, n'a fɔra ko Jelika de bɛ se ka kɛ ne yɛrɛ fɛ yɛrɛ, ko jogo min bɛ Jelika la so in kɔnɔ ka yaala yaala, o y'a dan ye. N'a fɔra ko jogo wɛrɛw bɛ Jelika la min tɛ nin ye, o bɛ lakale min? Ne ni Jelika n cɛ, Ala de ye se. Ɛ. Nka ne bɛ filanan ɲini, inshallah. Ɛ. O mana bɛn muso sugu o sugu ma sa, ne b'o ta. Ayiwa, an kɔni, ne kɔni bɛ Ala de deli, ni Ala ma ɲɛ, a bɛ muso d'i ma, a ka muso d'i ma, muso min muɲunen don, a sabalilen don. Amin, amin. Nka n b'i deli yɛrɛ hali sisan tuguni koyi, sisan wagati i bɛ fɛ k'a kɛ nin wagatinin min na, nin t'a kɛ wagati ye. I hakili lasigi dɔɔni fɔlɔ, an ka ko ɲɛɲini, i y'a faamu? Wa aleykum salam, kɔri baasi tɛ yen nɔ? Nse. Ɛɛ, n burankɛ, ɛɛ, an sigidala cɛkɔrɔba dɔ don, o tun bɛ foli la, awɔ. Kɔri baasi t'a la? Baasi foyi t'a la. Alhamdulilayi, a bɛ ɲɛ. Ɔ, n bɛna baara dɔ la so kɔnɔ, n'Ala sɔnna ma. Inshallah. Awɔ. He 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 he, Jelika, i jɔ. Ne kɔni ye bɔtɔ ye. E ta ye mun kuma? N y'i ɲininka wa, n bɛ segin tuguni k'i ɲininka, nin ye e bɔtɔ ye, Jelika? Ne ko e ta ye olu ɲininkali jumɛn ye? Ne bɛ k'i ɲininka o de la. Aa, tiɲɛ na Jelika, e m'a dɔn k'a fɔ e ye mɔgɔ molobali ye sa. Ɛ, molobaliya bɛ se ka diya mɔgɔ ye fo i furumuso tɔ, e de bɛ yaala, i b'i sen fɛ, i bɛ yaala ka taa diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen f'i cɛ tɛ foyi kalama. Kuma tɛ ne yɛrɛ min bɛ so in kɔnɔ yan nɔ, ne ka bɔ e ta yɔrɔ ko kalama. E tɛna ne ɲininka kuma, e ye ne cɛ dɔ de ye, e bɛ ne ɲininka. Ne t'i cɛ ye, i ye tiɲɛ fɔ, nka ne y'i kɔrɔ, ne kɔni y'i kɔrɔ ye dɛ, i b'o kɔni kalama wa. N ka kan k'i ɲininka, n b'i ɲininka fana. Mɔgɔ min bɛ se ka ne ɲininka, o ye ne furukɛ ye. E tɛ se ka ne ɲininka. Ɔ ayiwa. N'i ka kuma mɛn wa n y'a faamu kosɛbɛ fana. I bɛ molobaliya min na so in kɔnɔ yan ani i bɛ molobaliya min na dugu kɔnɔna na ka yaala, i k'a bila i kunna k'a fɔ i cɛ ye kuma kura fɔ koyi. N'i ma to yɔrɔ kelen Jelika k'i tɛ sigi, walahi cɛ kɛtɔ don k'e furu sa ka tila ka muso wɛrɛ furu ka na n'a ye so in kɔnɔ yan. Wa a kɛlen ka kuma in fɔ tuma min na, ne yɛrɛ y'a dɛmɛ a kan koyi. N k'a ka muso wɛrɛ furu a ka na n'a ye so in kɔnɔ yan, i y'a faamu? N'a k'a bɛ furu sa, a k'i furu sa, parce que i ye mɔgɔ molobali de ye. Kɔrɔmuso, donc ne furu bɛ sa, o y'i ka nisɔndiya ko de ye? Kosɛbɛ. Han? Awɔ. Ne tɛna ka kelen f'i ye, ni ne ye n ka minɛn cɛ don diɲɛ ma don o don, e fana ka minɛn bɛ fara ɲɔgɔn kan, e ni ne de bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ. Et puis fana, e tɛ yan dukɔnɔden ye dɛ, n kɔrɔmuso de y'i ye. Ni ne bɔra diɲɛ ma don o don, e fana bɛ tugu ne nɔfɛ ten. Ne tɛ de y'u ka nisɔndiya. I ko ten wa? Awɔ. Ɔ ayiwa, an k'an sigi an k'o fana lajɛ. I kumakan min filɛ ne ka bɔ i da kɔnɔ dɛ, i pɛnsɛ a kan kosɛbɛ. Jelika, ni e furu sara diɲɛ don o don ka bɔ so in kɔnɔ k'e e taara, n burankɛ bɛ na muso wɛrɛ min furu ka na n'a ye so in kɔnɔ yan, n'Ala ni kira jɛra n'a ye, o bɛ tobili kɛ ka n'a di ne sigilen ma so in kɔnɔ yan nɔ, wa n b'a dun fana koyi. N bɛ min f'i ɲɛna, o tuma na i b'i ka maalangola n'i ka molobaliya min na dugu in kɔnɔ yan ka yaala kɛ, ale i ka dɔ b'a la, o de da ka di i la. N b'Ala fo ka barika da, alihamudulilayi. N ka furu ka san, o yɛrɛ ka di ne ye. Ni n ka furu sara, o ye nisɔndiya belebele ye. Ma i y'a faamu? E fɛ k'i ka nisɔndiya don wa. Ni ne ka furu sara diɲɛ ma don o don, a bɛ fɛ ko kɔrɔmuso tere jugu, ko depuis o nana o ka furu ma ɲɛ, o de bɛ fɔ. Ni kuma wɛrɛ t'i da, i tɛ labila ci bɛ ne na, i ta yen koyi. Hey, aha Jelika, tiɲɛ na ni nin ye fierté de ye e fɛ ka yaala kɛ, nka i bɛna sɔrɔ walahi i ye ka ta don i yɛrɛ bokɛ bin kɔnɔ ka yaala. Jelika ye mɔgɔninfin, i t'a dɔn k'i bɛ k'i diya dɛ, fo n'i goya, fo n'i y'i goya don min, o don de bɛna dɔn k'a fɔ ko walahi ko n kun bɛ ka n diya la. Nka ni e y'i jija ko e furu sara ka bɔ ne burankɛ kunna diɲɛ don o don, Jelika, o don ni Ala sɔnna a ma, hayi Jelika, i jɔyɔrɔ bɛ ne na dɛ. Walahi hami yɛrɛ yɛrɛ de bɛ ne na, nka ɲɛ b'i la cogoya min na, n bɛ Ala deli, yɛlɛma cogo ɲuman o bɛ Ala de bolo, Ala k'o nɔgɔya i ye. Walahi n b'o de ɲini masa rahamani fɛ, fo n'a y'a sɔrɔ ne ma bɔ kunsijala kelen na, dangaden maa bolo kɔni. Nin hɛrɛ n'Ala sɔnna ma, an bɛ yan n'an bɛ taa, an bɛ se walahi. Hey, kɔrɔmuso, fɔlɔ e ye kuma jumɛn de fɔ? I bɛ fɛ n ka segin o de kan. Hey. Wa i tulo dayɛlɛ i ka lamɛn. I cɛ bɛ na muso kura furu k'a ladon so in kɔnɔ, wa ne yɛrɛ de ko k'a ka furu, n bɛ tila k'a dɛmɛ, a b'a tigi furu k'a ladon. N'i ko k'i tɛ sigi. O ye ka kɔntan de yan. Kosɛbɛ. E Ala, ni Ala ye kɔrɔmuso kuntan d'i ma, i bɛ mun de fɔ? Ni Ala ye kɔrɔmuso kuntan d'i ma, i bɛ limaniya n'a ye. E ma dɔn, e ma miiri ne k'e wele village kɔnɔ n k'e ka na yan nɔ, e nanen yan nɔ, e de bɛ tila k'i ɲaga ka bila ne kan ko muso wɛrɛ bɛ kun furu, e de bɛ tila ka kɔntan o la. Kosɛbɛ. Et puis a si ma bali ne na dɛ, e tɛ yan du kɔnɔna den ye. Sani e ka ne dɛmɛ, e bɛ tila ka Bura de dɛmɛ. E bɛ tila k'a fɔ tuguni ko ni muso wɛrɛ nana ko o bɛ dumuni de tobi ka d'i ma. E ma dɔn, e ma miiri sa, e ma dɔn, e ma tasi sa. Ni adamaden han ni ɲuman fɛn min ka di i ye, i ka ɲuman i bolo fa la quoi. Fɛn bɛɛ ni Ala cɛ. Jelika. E nin ye kɔrɔmuso kuntan ye n bolo dɛ. Jelika. E ka kɔntan tɛ koyi. Ni muso wɛrɛ nana yan, a bɛ taa wuli la mun ka jugu ne ye. E ma dɔn Bura ma miiri. E Bura, Bura den nin yan. E ma dɔn, e ma miiri. Ta sisan, e hɔrɔn kolo de. E ɲɛ fiyɛrɛ yan. Jɔn de bɛ e tigɛ minɛ yan? Jɔn de bɛ e ka dumuni tobi yan? Ne de bɛ fɛn bɛɛ kɛ yan. Ne de bɛ tila ka degun kɛ yan. E bɛ tila k'a fɔ tuguni k'e bɛ muso wɛrɛ furu yan. A ka suma i fan fɛ. N'a ka di ye, na ni muso ye sisan sisan. I y'a faamu? N'i ye cɛlankolon sɔrɔ, walayi i don o don dusukasi de b'i kan. Ala ka to yen tan. Don o don dusukasi de b'i kan. Jelika. E Ala cɛ, ne ɲɔgɔn muso ɲɛnama, e ɲɛ fiyɛntɔ. N'i y'a ye ne tora i ka furu la, kun dɔ de kama. O de kama ne tora i ka furu de la. Sinon n mako t'i ɲɔgɔn na. Bi bɛɛ Ni ne Jelika bɔra cɛ o cɛ, bila cɛw bɛ girin ne nɔfɛ de. E bɛ tila k'i fɔ k'e bɛ tila ka muso wɛrɛ de fara a kan. A ka suma sisan sisan i ka muso in furu ka na du in kɔnɔ. Jelika, e m'a dɔn, e ma miiri sa. E m'a dɔn, e ma taa sisan. I ye ne tɔɲɔ fo k'a faga. E b'i ɲɛ f'i ye, e bɛ tila k'a fɔ tuguni ne ye ɲani bɛɛ kɛ. E bɛ tila k'a fɔ k'e bɛ tila ka muso wɛrɛ de fara a kan. Kɛcogo t'o la, ni muso wɛrɛ nana diɲɛ ma don o don, an bɛ ɲɔgɔn faga de. Muso wɛrɛ ka na dɔrɔn, e ka bɔ ne kun tan sa. E tɛ bɔ ne kun na. Ja e bɛ keleya. E ye mɔrɔ tɔtɔ ye. Ne m'a miiri k'a fɔ k'e bɛ keleya. Ne m'a dɔn yɛrɛ k'e bɛ keleya. E ye mɔgɔ mun, i ka tellement k'i ka molobaliya kɔgɔra i la. Walahi fo ka taa dabaden tɛmɛ. E bɛ sɔn k'a fɔ ko e de b'i dumuni tobi yan k'a di cɛ ma. Jɔn de b'a tobi? E tile bɛɛ e de la ka tobili kɛ. E t'i bɔ ne da la sa. I ɲɛ b'a la, ni da bɛ nin yɔrɔ kelen escalier kelen bolo a bɛ kuma. Ni da bɛ du in bolo bi, da in du in bɛ kuma. E cɛ bɛ talon escalier la k'a bɔ k'a bin fo k'a kolongolo yan, n'i b'i da mɛrɛ de b'a la k'i ɲɛ ŋuru tigɛ a la. Sabu i b'a dɔn a ɲɛ tɛ ko la, a tɛ ka yeli kɛ. Mais ne min bɛ yan, ne bɛ yeli kɛ. N'i bɛ se o dabaniya la kɛ, munna i t'a tigɛ minɛ? N'i bɛ se o dabaniya la, i tɛ furu a ma sen kelen sani i k'i ka nafigiya kun da ka jɔn kan. I tɛ furu a ma, i ka lafiya. N'i bɛ fɛ ka furu a ma han, i tɛ na kuma kelen furu a ma, ala lafiya. Fa b'i la. Ni ne m'e miiri ko n kɔrɔmuso don, fɛn bɛɛ n'Ala cɛ, ne b'e sɔgɔ k'e faga. Ni ne m'e minɛ walayi, n'i ma tile filanin na, n'i ma ne fan bɛɛ ye ka to yen nɔ, i ni bɛ to a da fɛ. E kana sabali bana. Nin y'a ye e cɛ ma muso filanan furu, fa bɛ ɲini ka bo kɛ ni e cɛ ye muso filanan furu. A Jelika mɔjal. Ɔ n'i y'a dɔn k'i bɛ se nin na kɛ, i b'i bɛrɛ bɛn i cɛ de ma, k'i cɛ bonya, k'a tɔgɔtɔ, walahi ka sɔrɔ ka hali bi sujuru b'i cɛ ye. Hɔrɔnkolo maa molobali, ne ye fura dɔn sisan, i fura tɛ, ne b'a fɔ ko n burankɛ k'a to ne n'i cɛ, bilahi i b'i ku tilenso in kɔnɔ yan. Maa molobali, denmisɛnnin jugu marabali. Ɔ ayi sisan kɔni ne ayi a banna o. E minɛ cogo ɲuman Ala de y'o di ne ma sisan. E Jelika bɛ ɲini ka bo fara jɔlen yan nɔ, nin y'a ye a fɔra da la dɔrɔn kulenkɛ la, hali a cɛ, hali i cɛ ma kuma min fɛ, ne de y'a bɔ nɛn kɔnɔ k'o fɔ e ye. E bɛ ɲini ka sa o fɔlen dama na. Ɛ n'o ye muso filanan furu, e tɛna kɛ fatɔ ni ɲaga ɲaga ye ka yala diɲɛ ɲɛfɛ. Ɔ ayiwa, n kɔni ka Ala deli ta ka muso wɛrɛ furu ka fara i kan dɛ, nka hayi, nka ni Ala sɔnna n bɛna nin kan. E a ka ɲi, a fura bɛ n bolo, maa molobaliw, an bɛ ɲɔgɔn na. E Bura, e Bura tɛ nin ya? E Bura tɛ nin ya? Ee, kana na ne ka mun bɔgɔti ka bɔ n na sa. E tun bɛ ka mun kuma fɔ? Ka mun kuma fɔ? T'i ka kalamanciya la dɛ, e tun bɛ ka mun de fɔ Nura ye? Ɔ ee, o ma Nura mun fɔ e ye? Ne ko e tun bɛ ka mun de fɔ koyi? Ne ko ten de sa, n ko Nura ye jumɛn de fana f'i ye? O t'i ɲɛ sira la, ne bɛ k'i ɲininka de, i bɛ i ta de fɔ fɔlɔ. Ɔ ayi, ne ba, e ka teli kojugu sa, i dusu sumaya mɛ. Ne ma foyi fɔ Nura ye, i y'a mɛn? Ne ko Nura ma dɔrɔn de, n ko n'Ala ma baasi foyi kɛ, n ko n bɛna muso filanan ta. O ko tɔ yɛrɛ ma. Kuma jugu foyi ma fɔ Nura ye. Burahima de e ma miiri sa. Ee, an k'o bɛɛ to yen, e yɛrɛ nana kuma jumɛn de? E ma e k'o to yen man. E ka sabali sa. Kori baasi t'i la. Ala kama sa, o t'i ɲɛ sira laban. An bɔyɔrɔla mɔgɔw don. E ma dɔn e ma miiri sa. Bura. Depuis e ɲɛ fiyera. Ee, an tɛ foli kɛ ni kɛlɛ ye. Ne de t'i ka ji sigi yan. Ne de t'i tɛgɛ minɛ ka na k'i don ɲɛgɛn kɔnɔ wa? Han? Ne de t'i ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ yan. E bɛ tila k'a fɔ tuguni k'e bɛ na ni muso wɛrɛ ye. E ma dɔn i ka suma o fɛ sa. I ka suma o fɛ o. Muso wɛrɛ mana na togo o togo, a tɛ e jogo dɔn i n'a fɔ ne ye. Ne bɛ e jogo bɛɛ dɔn. Ne bɛ e ka fɛn bɛɛ dɔn. Ale bɛ mun dɔn? Bura, i m'a fɔ muso wɛrɛ bɛ na. A bisimila n b'a kunbɛn ka ɲɛ. Et puis fana n'a nana, n bɛ tila k'a ka ji sigi, k'a ka baara bɛɛ kɛ du kɔnɔ. N'a nana k'i patron sigi, ne de bɛ ka baara bɛɛ kɛ. I y'a faamu wa? Bi bɛɛ y'i ka nana ye. Et puis fana ni muso nana fana, hee Alahu akubar. N'i tɛ jeli dɔn, i bɛna jeliko ko de ɲɛdɔn bɛrɛbɛrɛ sisan. I y'a faamu wa? E ma dɔn, e ma miiri sisan. E ye mɔnɛ don ne na sisan. E ye mɔnɛ don ne na sisan. Ee! Burajɛ, e bɛ tan di. E bɛ tan di. I bɛ muso wɛrɛ fara a kan, fara a kan, fara a kan. A ka suma sa. E ɲɛ fiyɛlen, e bɛ tila k'i jɔ. Muso jɔn bɛ don e ka furu in kɔnɔ? N'a sɔrɔ ne sigilen b'i ka furu kunna han, kun dɔ de don, sinon ne mago t'e la yɛrɛ. Ne mago t'i la. I y'a faamu wa? I tulo bɛ n na. I b'i tulo dayɛlɛ ka n ka kumaw lamɛn k'a bila i tulo kɔnɔ. I ka mɛn. N'i tilala, i b'a fɔ yan. Ayi, ne ma tila. Ne ma tila. Ne k'i lamɛn. Ne ma tila, i ko cogo di? Wajulikɛla, n bɛ k'i lamɛn. I tilala? Ɛɛ, Jelika, i tɛ min dɔn, n bɛn'o de f'i ye. Ne kun ko de, n ko n bɛ e gɛn ka muso wɛrɛ ladon i nɔ la, nka silamɛw kumara n fɛ, n y'a to olu ta la. N ko n y'a mɛn, nka n yɛrɛ tilala ka na miiri, n ko tiɲɛ na, n ko silamɛw, aa, n k'u ye baara ɲuman kɛ, sabu n'i bɛ fɛ k'i jugu faa, i b'i ka ko k'a sigilen ɲɛna kwakura kwa.